ayi an taara min bɛ kɛ dɛ an kɔni i b'a sɔrɔ a kɛ Mali bɛ taa danbe de kɔnɔ a danbe an ka hɔrɔnya kɔnɔ kuma danbe bɛ bɛn dɔn sa kumaw cayara wowotiw cayara an b'a lajɛ bi kalo tile 22 n'u tɔgɔ donna kuma so kɔnɔ ka ban a tun bɛ ban na alhamdulilayi de ban na sisan a kɔni an b'a yira aw fɛ k'an bilasira o ye n'u tɔgɔ bɛ directement an ka bilasira i bisimila ni sɔgɔma aw y'a mɛn d'abord k'aw fo k'aw barikada o diyara anw ma b'an lamɛn nka la komi an b'a daminɛ ni min ye ma dɔn ale na se ka fo bɛɛ fɔlɔ donc ka bɛɛ fo ka bɛɛ barikada n'an ye foli kɛ ka bɛɛ barikada komi ladala foli la ye min fɔ bɛɛ kan k'i hakilina ta tɔnɔ o la donc lakanabaliya la tile fila in na n'ale ɲɛli min tiɲɛni min kɛra an da bɛ s'a ma mardi don vers 11h armée ka patrouille dɔ bɔra donc bina Boni zone min na donc n'an b'a fɔ o ma Boni Gonza région kɔnɔna na tiɲɛni barika bonyana kosɛbɛ a daminɛ na donc bina fɔlɔ min dira a kɛra mɔgɔ 4 ye min sara an mara maa 17 ka donc olu banana cogoya dɔw la mais bina laban min nana d'anw ma sisan na donc n'a ma mɛn bani taara mɔgɔ 16 la maa min banana aussi bana ninnu tɔw la ka taa a kɛra mɔgɔ 18 ye mais terroriste yɔrɔ la ka taa mɔgɔ 38 ka o de fara jateminɛ kɛra k'a fɔ o don kelen in na tisi tɛ attaque wɛrɛ kɛra an ka maaw aussi o ye kan attaque an ka maaw bɔnɛna maa 2 na donc ni tora la maa 10 banana terroriste ka yɔrɔ la donc maa 9 olu o y'o ni baraki avion tilala ka don combat kɔnɔna na tiɲɛniba kɛra terroriste ka yɔrɔ la jateminɛ kɛra k'a fɔ aussi semaine kɔnɔna na Tombouctou CCRF fan fɛ wulafɛla la vers 19h tir dɔw mankan bɔra n'an b'a fɔ a ma ko quartier Senkore jateminɛ kɛra k'a fɔ vendredi don le 18 mars vers 9h le 18 mars vers 19h Beverly n'o ye commune min n'a bɛ Tori Beremeti hakili la ma taa je prononce mal mais o b'a faamuya ba ka Tori mara la maa 2 na donc à 5 km de Tori maa 28 na donc o ye olu la sago ka taa n'u ye terroriste dugutigi yɛrɛ tun b'a kɔnɔna na u ka bagan bɛ yen ka taa bagan ninnu minɛ ka taa n'a ye ko in daminɛna cogo di o nalen ko bi jaka minɛ jagoya fanga la dugudenw musow de wulila ka jɔ k'a fɔ olu bɛ balo nin baara kelen de la o tɛ jɛn n'a ye ka taa terroriste ka na k'a fɔ don o don o bɛ na ka taa zakat na k'a fɔ k'o minɛ ka taa n'o ye ka taa n'u ka fanga ye o mankan kɛlen o ko k'o bɛ taa ka na damani ka taa o seginna ka taa terroriste tɔw bɛɛ fara ɲɔgɔn kan ka marifa girin minnu ta ka na ka dugu dakori o donnen o ye tasuma don bondow la o ye tasuma don gaw bɛ dugu la ka fɛn bɛɛ kɛ ka ka baganw ko bɛɛ fara ɲɔgɔn kan ka na n'o ye jateminɛ kɛra k'a fɔ tile 2 in kɔnɔna na o kɛra semaine tɛmɛnen depuis juma don 19h an tilalen an ka émission na o kunu o ye maa damani cɛkɔrɔba damani ka donc o ye olu bila olu de nɔ mais tɔw b'o bolo terroriste bolo ko dugu yɛrɛ minɛlen don hali bi terroriste bolo n'o ye Tori mara ye ka donc n'o ye Tori commune ye Bakas mara la jateminɛ kɛra k'a fɔ semaine tɛmɛnen polisikɛ dɔ bɛ yen n'an b'a fɔ a ma ko Cheikh Keita di Abuba ale ye nka donc contrôle senfɛ a nana k'a fɔ le 17 o kɛra a bɛ contrôle la Keita mara la donc mobiliw nana ka jɔ adamaden dɔ tun bɛ yen marifa b'a bolo nka le moment où ale ɲininka ko k'a ka carte d'identité di o ye marifa kasa la ka donc a k'u ba a yalala ka taa bin a disi kan donc o kɛra ale fatulen ye jateminɛ kɛra k'a fɔ maa wulila ka donc k'a ye nka ka tila ka cɛ to yen nka cɛ ka taa cɛ tununa jama na a ma se ka ye sɛbɛn tɛmɛnen aussi jateminɛ kɛra k'a fɔ Bamako mun de kɛra an y'a jateminɛ k'a fɔ maa dɔ de ko mobili feerela don a su yera ka ko dɔ y'a wele ka na ka mobili ka taa fɔ o ye mobili finalement mobili taara ka sɔrɔ ka de joli b'a la mobili kɔrɔ dɔ la enquête dayɛlɛlen don ma de cɛ ko su yera jateminɛ kɛra k'a fɔ nin semaine na a bɛ fɔ min ma quartier golf fan fɛ denmisɛnnin fitinin dɔ bɔra ka donc a ma tɛmɛ san 4 kan ko baga ye o donc a bɔra a tununa o dugusajɛ ka donc a su yera ka donc fossé dɔ kɔnɔna na
n'a ma se k'o faamuya ni juguyara damako kɔnɔna na mais communiqué bɛ aussi tile fila na jateminɛ kɛra k'a fɔiriba mɔgɔw y'u ka communiqué bɔ ka communiqué lase maliyɛnw bɛɛ lajɛlen ma k'a fɔ min de kɛra o wulilen don ka jɔ n'o ye gɛlɛya min bɛ yen mali kɔnɔ ani mali kɛrɛ jamana ninnu na n'o ye insécurité o kan ka se ka min kɛ n'a fɔ k'o baara kɛra o kɔnɔna na k'a fɔ maa min bɛ taa sugu la o sugu mɔgɔw protégé armée bɛ continuer a ka parcours la baaraw bɛ kɛ la ka police ka fa o bɛ yɔrɔ yɔrɔ o ɲini a bɛ fɔ min ma kɛlɛtigi ka dɔn ka ani maliko olu bɛ baaraw la ka dɔn ka hakilijagaw kɛ ka k'a lajɛ police bɛ kɛlɛ cogo min na dɔn ka o n'o teriw ka dɔn ko bi drone bɛ ka dɔn ka en jouer ka dɔn ka avion de combat bɛ en jouer baaraw bɛ kɛra l'armée monte en puissance o baaraw bɛ kɛra yɔrɔ bɛ donc n'i y'a ye ka dɔn min kɛra tile fila in kɔnɔna na ko ka dɔn ko ani san Banyagara, Bakas, Mondo, ni bɛɛ la ka dɔn ka armée bɛ baara kɛ Sikaso fan fɛn ka taa jusqu'à la dɔn ka n'an b'a fɔ ma kulukoro maraw kɔnɔna na baara bɛ kɛra ka dɔn ka armée kan ka se ka min kɛ o b'o kɛra donc hali bi an bɛ dugawu kɛ maa o maa ta ɲɛna ala ka hinɛ o la jamana ala k'a basigi donc min kɛra a ka lakanabaliya la ani gɛlɛya kɔnɔna na jɛnɛkaw olu la hali bi mais an bɛ dugawu kɛ ka dɔn ka ala ka se ka ko nɔgɔya insécurité yɔrɔ non bon ma sécurité kɔnɔna na an bɛ taa fɛn min ye an ka barosiyɛn filanan ye barosiyɛn filanan bɛ tali kɛ an y'a fɔ an ka transition ɲɛmaa n'o ye Assimi Goïta Ghana CEDEAO jamana ɲɛmaaw ye a wele bila an ka to ka sigi baraden na sigi baraden min ni hakilila kan ka kɛ sini de nɔfɛ k'a fɔ bi a ka fɔ a ko ko a tɛna se ka taga k'a bɛ mɔgɔw bila ka taa nɔ la ayiwa an y'a ye k'a fɔ ko CEDEAO ɲɛmɔgɔw ma sɔn fana ma ko a bɛ kɛ a b'i bolo ayiwa jamana maaw kɔni wulila k'a fɔ ko Assimi kana taa jamanadenw wulila munna Assimi kana taa n'i fo k'i barika da parce que le problème c'est que jamana n'i y'a ye maaw b'a fɔ ko Assimi kana taa jateminɛ de kɛra k'a fɔ ɲɔgɔn ye siya dɔw bɛ yen adamadenw caman ni tora o ma sagara ye nin de fɔ ma k'a fɔ ko n bɛ baara min na ko n b'a dɔn k'a fɔ n bɛ kumana ni aw b'a la ka taa kɔnɔ jɔw sara a ko n b'a dɔn ko san wɛrɛ nin waati tɛna ne sɔrɔ aw ni ɲɔgɔn an ni na parce que n b'a la k'a fɔ ko min kana kɛ n'o ye Banque mondiale ni FMI o bɛɛ bɛ fara ɲɔgɔn kan ka dɔn da nin da a ko n b'o dɔn ko n b'o kɛlɛ kɛ ka dɔn ko Afrique k'a dɔn ko baara bɛ kɛ effectivement o san yɛlɛmana o ye a bɛ fɔ min ma Blaise Compaoré o y'o bila ka ni karaba donc ka taa sɔrɔ conseil d'entente la ka donc a bɔlen k'a fɔ k'a b'a tɛgɛ di ka fanga dɔn ko ale o nana nɔfɛ ka dɔn k'a fɔ o ye mɔgɔ mɔgɔ bɛ yen mɔgɔ tan ani kɔ o ye mugu caya la donc ale kelen ma fa kisɛ den 30 ani kɔ de don n'a fa donc n'i ye jateminɛ kɛ o kɛlen ka ban ka Blaise taara k'i da ka sunɔgɔ k'a kɛ i n'a fɔ fɛn ma kɛ wula fɛ mobili avion nana ka jigin na donc mobili noir dɔ bɔra la ka donc Blaise taara ka wuli ka fana ko ni ko min kɛra k'ale bɛ sunɔgɔ la o y'a sɔrɔ o y'a sɔrɔ a y'a Faransi tɔɔrɔ kosɛbɛ Faransi min ka donc n'o tun y'a sɔrɔ donc ani Côte d'Ivoire ka donc ni o fɛn tun ye tun bɛ a b'a fɔ le vieux crocodile au jeu rouge a to k'o fɔ ka mun de farala ɲɔgɔn kan parce que o don Faransi tun bɛ baara kɛ ni a bɛ fɔ min ma o fɛn tun ye baara tun bɛ kɛ la o kɔnɔna na donc ale de tun bɛ ka donc tubabu ninnu nabila la o y'a fanga ka fo y'a fanga k'u ka kunkolo tigɛ ka donc ka taa yira Félix o fɛn tun ye n'a fɔ la k'a dɔn ka fa sa donc o juguya min kɛlen na donc an y'o ɲɔgɔn ye an y'a ye Samuel a bɛ fɔ ma Prince Johnson a ye min kɛ aussi Samuel Doe la k'a to n ka donc kɛlɛ kɔnɔna na e ma ko kɛlɛ in ye ka donc réunion organisée o natɔ la ka donc o y'a bila donc o y'a minɛ ka Prince Johnson nomina ka donc a ye ala minɛ ka donc dɔrɔn tala ka donc rebelle ɲɛma a y'a minɛ ka k'a tulo tigɛ ka k'a fan bɛɛ tigɛ ka tila k'a da ban kan ka k'a lankolon ka k'a woro tigɛ ka bɔ a la k'a tulo tigɛ k'a senw tigɛ ka bɔ k'a kuru da la donc kɛra président an ye an ye jateminɛ kɛ k'a fɔ aussi na président dɔw ye tiɲɛ dɔ fɔ a ma diya Faransi ye comme min kɛra Libi ka donc o ye ala minɛ ka donc k'a faga ka tila ka ala minɛ ka tubabu de y'a faga k'a di ka donc k'a fɔ ko Libyɛnw y'a faga ka tila ka taa su ta ka k'a don yɔrɔ min y'o diya an y'a ye Irak ka donc kɛlɛ min bolo dara ka nkalon k'a fɔra ko bon atomique ko fɛn wɛrɛ bɛ ka donc Saddam Hussein bolo an y'a ye k'a sɔrɔ Nations Unies ma décision di an y'a ye k'a fɔ États-Unis ye ala minɛ ka taa bi ka tila k'a minɛ ka donc Silva don dɔ la k'a bɔ an yɛrɛ ye n'i ye nin bɛɛ lajɛ tiɲɛ ye jumɛn ye a dan fɛ de kɔnɔ tiɲɛ jumɛn bɛ e ni bolo cɛ donc o de la peuple ye ko n ka ko an ye nin bɛɛ faamuya an ye nin hakilina nin bɛɛ faamuya donc an t'a ɲini Assimi ka taa et puis aujourd'hui micro b'o bolo ka to bɛ se k'i empoisonner micro la n'i kumana na ka taa donc o b'i fa wa son dɔw b'o bolo ka to tigɛ k'a d'i ma dɔrɔn ka taa donc c'est-à-dire i bɛ a sɔrɔ i bɛ
ibis kalo na kalo du ke bisa ibis yo na to ko be feni do blay tiga be magala ka to a se ka ke kalo sa na to ibisa donc ni be na ibida jini ni na to ko ibisa na to ka konna o be fie ni bla na to ka yo na sa mali bi sigi yo na ta yo tlane no ka par exemple ka yo sigi e tlane no micro mi tlane no ka isi la ko na fa na to ba di ambazo donc ni le be jati mi ka lege donc il se ka ta sigi ko na to misel ni fitin do be o ba tlane na ta sigi yo na ta kere fa abi so na yi so na ta wi ta juli empoisonné ni le be jati mi ka lege na ta evita to no risque asimi o de famia malien de on la asimi o famia ako donc ni jati mi ke comme a wole do ya fa ministre des affaires étrangères ani ministre na donc comme commission flamisi la baraka ou le ba akala no ministre des affaires étrangères commission flamisi la commission internationale no le baraka ani ministre porte-parole du gouvernement ministre porte-parole du gouvernement ministre de l'administration territoriale avec mais également donc au lieu de réforme yo baraka donc ka fra ministre flato ka dikasa ani madame donc mimbi donc premier ministre de faire ou fa la nyom ka baraka o manani donc le de dossier dans fa ko da ko accompagner mais c'est un état où il y a format ko wi plulo ko o lo te fait tourner présent au matin en ko kuma ko na na mais ale azimata a tout c'est que vidéoconférencier ko hakina mo dinga to ko na bara o asala ke mais jati mais kala ka fa ko ba ke wi plulo en ce que donc ka la décision mais voilà mais les depuis nyaye ka format donc ya asimi wele di ko ina ne nous sagira parce que le problème c'est que jawa ane kele ke ka to comme français ko kata hari ko ni matin na de jawa nyama ya ka to responsable nyama ta on est issu du deux coups d'état donc hakla bi français ni format donc kele na le na ke ani RFI datu man français président pour ka fronto man ka fronto na donc attaque de ko subala bilele jam aye ni format hakla bi aujourd'hui c'est au président quand maloya ka fo parce que ko ka be Ghana président où il est tout de suite la situation en dossier ka position tamit bato kele to be kele fana bi saka bi to bi yo tete me ngata donc no te mo fa boy no lo te président l'emplo et tambe tawndo di horo l'emplo ni halala o te ngata ka fana ko o barake ngata ko français de mo manipuler comme anya yi to me Sénégal président ngata donc no nana no ye nale ngata donc ka fa union africaine nyema makoro ka discours bi ngata ka fana technique de simi ting ngata kuma ta ngata donc ka ta fo ngata ni ka ayo foto ngata sal anya ile ngata ka fo ngata ko woro ko halala ngata da beti ko woro anya ni ndo ka fo anu le baraka mo fe Sudan ngata ko lu teute ma to mo le unde na le ngata ka kenyema ye ko anya ile ngata donc Niger président ne ma fe ma ngata donc da beta horo lampolo ala ko ngata donc ma ni ngata donc ni horo nya ngata donc ya ta ka bulu da au présidentiel ngata donc un mentor quelqu'un qui n'a pas honte donc ni o jati ne ka fo aka gele nga mo to ya me ngata donc ni ye to ya ma ka na de na ma ti fo donc ça jamais qu'on a dit mao moyen Dakar la bande Dakar donc comme on l'a chat ne mo wore ka donc an chat ne ka fa ko c'est ta on ko ka so uru mo ke on na to na ka ne post ka on ye na donc o mali sudan donc ka chat ne ka fa ko un peu de mais bora on na ka da be ko ka ne o ko le Niger n'existait pas, la Côte d'Ivoire n'existait pas donc au part donc à fond en tomber on ka fa ko di la kana na ne ba de ka fo kana fa kana donc on y a quelqu'un qui est affecté, on y a quelqu'un qui est malien, on y a quelqu'un qui est fort. Donc ni o jati bɛ ka fɔ ko bi olu de bɛ baara lankolon na olu de bɛ kuma lankolon na Mali se ka la gosi cogo cogo ni cette président ba kɛ ka da kan lui il est minoritaire ka donc a imposé la par la France an y'a ye aussi la Côte d'Ivoire après avoir tué ka donc ka maaw fa ka donc ka ba ko bɛ fanga la France yɛrɛ bɛ attaqué kɛ palais kan ka tila ka ala minɛ ka donc ka Laurent Gbagbo minɛ ka taa n'a ye Alassane ye min kɛ ka fanga ta k'a d'a ma ka donc aussi Alassane très tranquille maa o maa y'a dɛmɛ les Sorokio et tout donc a y'o bɛɛ la gosi ma k'o bɛɛ kɛ n'i ye nin bɛɛ jateminɛ ka fɔ ani maa o maa bɛnna ka taa donc n'o kɛra rebelle ye ka n'o ye a dɛmɛ k'a kɛ a y'o bɛɛ empoisonné kelen ka k'a bɛɛ fa donc dɔw bɛ a ye mugu ci o la ka donc i bɛ ninnu n'a ɲɔgɔn dɔw donc n'i ye nin bɛɛ jateminɛ k'a fɔ n ka tugu le problème c'est Alassane ka se ka fanga laban tiɲɛ kan ka se ka ala ka kɛ hɔrɔnya ka donc fo ni ala ko tɛ tiɲɛ ye an b'a ɲini ala fɛ a ka baara kɛ tuguni parce que a man kan ka mɛn a ko la Niger aussi an b'a ɲini ala ɲini ka tɛmɛ jumadenw na a ka baara kɛ pour que jamanadenw ka se ka hɛrɛ sɔrɔ an bɔra la Ghana président n'a kun dilanlen don k'a fɔ ka bɛɛ sɔnna jɛnɛw olu se Ghana min dilan Ghana min ye référence ye Ghana min ye hɔrɔn jamana don Ghana min ye halala jamana Ghana min ka jɛnɛw olu se référence di ka taa kɔnɔna na anw nana ka donc maa sɔrɔ maa mugu ka don n'olu adamaden foro la bi parce que ale bɛna taa retraite la France bɛ fɛn bɛɛ ye k'a ye donc a b'o wari minɛ ka Ghana feere
dambe tanyana ka fana da dogo ale de wuli ka ta France do France ya fana ka photo ka fana ka de bo la barala na bo ya on fait notre donc Guéléa bien c'est pour cela on a allé il y a 14 heures on a décision du mettre contre le Mali am si ka de mais Guéléa mais hati la no hati la ka ma on kele de kan oui je te ka fo Guéléa yo be kan bi kan bi on parce que aujourd'hui sogo somo et joli quand fin somo et joli on dit Allah baraka da parce que le problème c'est que aka autorité au sana aka wala anya de fo mata ka keleke ma do be ka ya ngira à cause de l'économie c'est notre camarade quand on tient fort parce que olu hakila donc ko olu hakila mais quand donc olu hakila ferele oui mana ka chama mais pour tous les économistes maliens mi mana ka fa parce que fait la télé la radio de fait ils ont été au milieu na ko ka kalon ja bon na parce que donc ka ti kalon flake donc ka ti tie tanke donc ya ira ka ko je na be gele ka et en bio donc les commerçants remercier essentiellement ko ina ka gele ai konnana o embargo kele na normalement essentiellement ka faire promet que mettre la oui para que jusqu'à présent donc essentiellement de même pas de faire là plus de combien de milliards donc état pendant on a fait na de essence sur Canada gele commerçants c'est 50% de la sorte donc au Canada bien que les commerçants faux parce que dans l'habitude t'es na commerçant faux au faux pas kada to mi ke jamai mando to ngara da to clasher bi anya jeti na sukuro pa da police staff anya jeti na ke pomme de terre na police staff nanya ma mo do yi na ma la ko do yi da be tan do yi o ta to radio la ta siki ka mo na ka fo ka fa ko a sirili ga da do drome kile da a wulu la ta na ka sirili a be fe drome kile o yi ka su la ta sa ga be ba do sirili e fa de drome duye a we be ga da do muso na ta ba kalama donc sirili ma de ja fere mali ko ma kile drome kile na ta de ala ya da mai donc ni mala ko do ta siki ata ka o yi re ta ko de ko yi o yi do sa ya ko na ka da ko kuma fo mbe ni na ke ni wala furu do kata ni jabe ko ni ngoro ni jamana kera ka fo ya bi jamana ko be ka jamana na do na ta ka jamana ke na to ba iski ko be jamana do ka sika paro na to eswa ka sika mais na fo ko be jamana de la bushi na ka hatu na ko fe pour moi na donc d'abord ces gens donc ni ça va faire là on va donc yu ko faire là donc ni o be ta ka ta to ba ti usa na ka ta ina ka ta mala pour ya parce que des années ni ati il va donc à fo ka ta yeju na donc da be ni ko nya na ta ka buru da ka fo ka bi na jamana de la aussi nakla ni furu so la ployer ni da be tanye ni de horonya na mai donc il est important que ka fo ka fara mara ma o ma ta ni be jamana ko shila ni wati ko ma ni ka hala ya ka da be ka na donc bi abiyo da an kan bule ke jamana don boyere ni na edire ni na ne bigere ni na an ka eswa de ko moins ngo ka do afko civilisé da ngo ya bara de kala to gouvernement masiki autorité masiki des barres pour des guerres ni qui dit jamana de la c'est le moment où elle est quand tout le monde a affaire qui veut tout de la bougie il y a d'abord chaîne de quand même d'abord à la main na enfin est-ce que c'est là où il y a sur le mango parce que là on fait ne be to na gila mani do ne de ka gila on so na ka mo ke na am so na ka mo ke am so raja mo gila c'est là mo gila tu es de céréales tomate céréales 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 non gila la job ya gila gouvernement no gila malien do tewo donc c'est pour cela que donc on peut d'abord boucher les gars à Amérique on a amené des gars chaîne des gars mais les gars donc ma va des gars bien pour il était à la main donc c'est dommage il y a des moments si à tomber dans la café pour mal quoi nta o kwa kabila mina nta do shia mido nta do mata masia do ha mi mo o shia mido ama o shia mido o sta ya ire de la buska ire ina kabo ale te manya na ya tinda biti ya te ko fallait que on foka ba non to ambe carotte de moi en guru la bi anya ba fo cadre de salter de parti politique wa de la nimandade ko cadre de logo ko abe fna ko la plus cadre ko aywa ko te tension na on ya tourner parti de jour oyo fa mena o le rengo ni parce que parti ba me débat ba la ba israne jeli ba o ya de mage ade mage jeli ba fa o ya ade mage ne ka parti reste la je de ba mane mo na ni no entrega on ko ta ba kele entrega su pare ba fa faro dale de gran grio no entrega on ko ta wala entrega su pare ba fari o na ko ko donc ade jo wala tuner ka ese o ka cha fena ko kata ko de ko kale data ko société civile ay ko de ko kata association mais on est ma bi ga da ko conférence de la ñay na do non c'est le papier pas partout bacha c'est le papier pas association bacha c'est le papier de civil mais ya man mais
ayo ma me ka ba ko de conférence de ne ni ka me ya ko na so ma pe ko ni ka do afra ko ka do ko ko de afra ni be ka ko ni mo ka be ka me ko mo be ta mo shu ya me na ka mo ka kene hani be ka ko ta mo ta ba shu na e pe do be ka be be ra ma ye donc après de mata fara boire de boire me ka bla fara boire de donc maintenant comme on les de boire pousser ka bla ni na sa boire ka se do ala ka hina boire ma boire ta ke na ka to ba mbule donc jamana ye ngata gele ba ko wala ni le kuma fo a jola ngata to wala ngata ka répondre téléphone ka ni ko se na whatsapp la ngata ko ne ti maliye ko ne se ko ne se na ba ma ko ko na dire la de be ko ba lo le ngata ko ne ko ngata to responsable ne ba fo e bu be ngata responsable ba fo no ma ka président ngata ne mo ti no so Allah e ne ko ba ka sa ngata wala be ko ngata ibe ka re ko me na ka bo ku chala wa ndara ma to ibe ka mande ko ya ji ngata be ko ngata aka du ma sai ye mande donc na ko tra ko ku chala wa on ti se anda dai yalla o le aka du ya ko a fa ko re o on to de do sa donc o de ni na mande wa e ji ni kana na ko ji ko ta ja halis ni ji ma se donc ni bela hakil na ji do aka na diga wala ma se na ibe ko mo ha bi diga na diga ma me do fo mi ti donc ka a fo ka to ko jamna ko na ma be kule na ko ko transition réussie ou transition pas réussie la ma do wolo na ko ka sabali ko cadre do ma to ka sabali ngani ando ko amado e o ngani ati marché mali ko parce que quand tu ne connais pas ka be hakina do ta contre le mali Allah subhanahu wa ta'ala ngana be ya Allah mi barakada parce que nouvelle fla de ti mali la be be ngata do ko ma o do ne si wasa et tu ne ka sa be ngana e kuma na to be ki mo mo ka do décision tara aga avocat nyara ma ngata do do be barake o bara ke ka do abu fu bakada o avocat no ngata do ko e mali tola o tara ataki mi ke ka do ka mali ka do ka mali kuna mo ambo fa Mustafa na tango sise de 41 ani kele ke ngata do fa ka na ba do na mali do ambe foli la se ngata do gausu na tango travail ambe foli la se na ndoni Touré na tango maître Mamata Touré ambe foli la se Cheikh Mar donc ndoni Cheikh Mar ko na rema ne bara ni ke ngata do akanga foli ngata do ale horonya foli da be foli ngata do ye bara ni ke o ya yira ka fu ko imwa ye décision mita avec le président na do obina malika de que o ha ni rapidement ngata do décision ka suspendre besa wo aka wari me be ngata damma na tla intérêt me ngata se do cheni me ngata do dabi do mana do de jugement me ngata ke ni akina me ngata se o ka ko na mais je pense que ngata décision mita ale afora ko on va présenter le président ngata do no wella ka ngata ko ka se o be hakila ko kuma fo ka fa yini na kuma de be fo bi an ba bo discussion kera fo kana se yoro ka fo ka do ko 24 mois donc discussion kera tu ngata do ko anya ni fo tele ka fo bara da ka ke ngata do départ proposition kera ngata do commission fladesida commission ministère des affaires étrangères et commission ministère de l'administration territoriale au Bénin avec les partenaires ngata do informé les ministres des affaires étrangères des autres pays paramétre on na ka fo ngata dambe na kalo bisaba ane kontona kana kalo bisaba la kana kalo muwa ane kontona finalement asimi yɛrɛ ko ka contrat de kaye ako be ko ka fɔ jamanadenw ye kalo san fila o kan ka se ka bɔli kɛ an tɛ dɔwɛrɛ ɲini ka tɛmɛ san fila ye o san fila in kɔnɔna na réforme kan ka kɛ baara o baara kan ka kɛ su ni tile ka taa k'o baara kɛ pour que se ka Mali kura in dilan k'a di ni maa min nana i tɛ se ka kɛ tubabu jɔn ye maa min nana i tɛ se ka kɛ Faransi jɔn ye maa min nana i bɛ kɛ danbetigɛ ye ko bɛ kɛ hɔrɔn ye i bɛ kɛ halala ye n'i ma na o kɔnɔna na baaraw bɛna kɛ ka taa au niveau des réformes ni jɔn min k'i bɛ Mali feere baara bɛ se ka kɛ ka taa au niveau de l'Assemblée nationale k'i ta ka bɔ jɔn bɛ président la k'i fili kɔfɛ ka taa ka na mɔgɔ kelen ka taa kɔmi min kɛra Afrique du Sud o baaraw bɛ bolo la o réforme bɛ bolo la administration kura min kan ka sigi l'administration territoriale baara kura min kan ka kɛ pour que réforme ka se ka taa ɲɛ organisme min k'u ka sigi ka taa baaraw la o bɛɛ de fɔra donc bi ka taa tila nouvelle bɛ sɔn ka bi ni o ye n'o bɛ fɛ ka Mali sauver ka nouvelle bɛ sɔn ka bi n'o bɛ fɛ ka Afrique sauver parce que o de hakilila ko gɛlɛya ko b'a da anw de ma tiɲɛni min ka kɛ n'o ko bɛ Faransi ka taa o jateminɛ Faransi de gɛlɛya min na bi ka taa Faransi b'a yɛrɛ ɲini na avec l'Ukraine bi ka taa o gɛlɛya min kɛra ka taa o ye cɛ nɛgɛ k'a bila ka taa ko min na ko min yɛlɛmana o bolo cogo o yɛrɛ ɲini na donc anw bɛ fɛ ka bɔ d'abord CEDEAO ni gɛlɛya min kɔnɔna na Ukraine bɛ taa min na ka taa pour que diɲɛ bɛɛ ka se ka taa o gérer parce que o bɛ n'aw kan ka solution ka taa a b'olu yɛrɛ de bolo o baara min bɛ kɛra pour que jamanadenw ka se ka basigi o
o basile ni kala ka donc hakla bi décision ñama be so ma donc o niveau le ka yeto la donc décision ñama be so ma donc niveau ka donc de la CEDEAO donc le CEDEAO la ka donc décision so la mais pas so ma de ko kele ko na flama e ni ka donc ala ma wa la ban ko ya ko ni balo tam di kala kele am de ko donc hakla me de pour la première fois ka pour du monde là la décision donc ala so ba signé di na la décision ka ala subhanahu wa ta'ala ka donc action ka donc victoire kama o victoire ka donc ama adra to la def la ani fuye donc ko na na de kale bala donc ala de di ko fu ka sedima magine ala ka CDD ala il y a la possibilité de faire une nouvelle flamme avec pour que on fasse basket donc quand il y a une forme de cadre mutala ou le cadre de souri a bien de donc il y a des pas on a au gélé on a au fait maintenant on parce que hakuna do ni c'est la gamme bo et le c'est la gamme to gélé abu hakuna be abu wi no awon amase ko laje c'est là où va jabi de o cadre fala na mi ke be sinin landi ato fe ko fana la ka ko se ka fe o se ka jogo kon ba to yi ko fe ke wa to anga malika shi anga malika shi di ka jogo e kele ni mali jera bi mali din be ka ma di cité ni bara be jigi bi trans akama bon kama donc en même faudron ila ngada ki la bango mali dem sorobaw aya ko dem senu akona dimtunu la bata jifere ni mana fere wala bi machi wacha bi poko fela la bi amutaji de bisono ko dem senu peto jifere ngata yo toy ba jifere ay wason fe o toy yo to ay dimtunu la ko ci ak ka handa ba ko no na am gayena antu ko an dimtunu to ko kala ouais na magani o to ko antu ko donc ala kan gagné nga abdu bodo de dimsunu na modron fo ça veut dire que la vie a gagné na madio hakisi la fait mo fait na madio ke yo ke fait mo fait na ala bu dina banya ayo ye hasan ye ko ma na ba tara jusqu'à kata dimsunu na ra ba encourager donc o ba ira ka fo ha donc madio be hakisi le no ko anga karambo sebini ye na nembe ana morti da mashi wati ta ke mashi na ka ba ke kana tane ni da ni ka da tigela ka horga ka hala ya ni ka kalmu ta ka da ki ka ala me ka ta ki ka ko shi ibi seni na ka da ko jo so ku ka me ka tane ni hakla wor de ka da dima ibi yere ni ka da tigela ka da fa se te ka wule ka de sele ba we ibi se kula donc ka ta ire fa so la ibi se kula parce que ni sara ala be ni ka fengire na ye ku de ki ka jamana donc wele kan bilalen don a karamɔgɔ bɛɛ ɲuman ana juguman n'o bɛ se ko ni aw ka kɛnɛ a sɔnnikɛlaw ni aw ka kɛnɛ a tɔgɔ fɔ tubabucilaw ni aw ka kɛnɛ k'a miiri de ko dɔrɔn bɛ taa dɔw ma pour que a ka se ka Mali ka ɲɛ fɔ ni ti jamanaden halala ye donc min don ka bɛɛ bɛ se min na i bɛ ka saraka de bɔ i bɛ se ka min bɛɛ kɛ bɛɛ k'i ta kɛ. a taw dɔw ye olu sɛnɛ siko dɔrɔn de la. a n'o sɛnɛ siko dɔ k'a o ne ko ali dɔn. o t'a ko ka bɛɛ k'a bɔ ma. nasi kɛmɛ naani o de ma fɔ. n'o dɔn ka da dɔn ka taa kɛrɛ o la ka taa ka jamana de y'a bɛ ka taa mɔgɔw ni jamana mako b'i la ka taa wala min. ko karamɔgɔ k'u to yen u b'a to yen awɔ u b'a ka cɛ denmisɛnninw to yen u bɛ sini u dusu ye. ayi ne ko ko ka ne ko ko ka saraki fɛ ka saraka kɛ n b'a fɔ ko ka taa ni région wɛrɛ wala n'an ka taa nasi feere la o ka nasi di an ka région ma ala b'a ka taa u ka baara kɛ n'u bɛ se baara la a bɛ se k'u to a ka makɔrɔ ta tiɲɛ. an kun b'an ka fɔlɔ dɔnnikɛlaw dɔn n'o de ye walayi cɛ kelen b'u to a ka di diden bɛɛ kɔ fo kiyama a kɛra ka diden bɛɛ kɔ ka deli joli ka so ka mobili jeni ye u sigilen ka so kɔnɔ wala a tɛ tɛmɛ kan k'i jeni ka cɛw taara i da tulokɔrɔla de tɔɔrɔ la wasa tulo ka buda tulo ko lafiya awɔ an yɛrɛ dama bila di mɔgɔ kun an mana marifa ta ka mutu ni fɛnw jeni an ma se ka diden bila o kɔ ko gɛlɛya de n'o tɛ fɔ an ka don mɔtu la ka taa dɔrɔn ne fɛn caman tiɲɛna de n'o tɛ dugu tun bɛna a ta kɛ hali tɛ dugu tun ye mais ko tiɲɛna ko tiɲɛna ayiwa n'o tɔgɔ an ni sera o ta cɛ la halisa i yɛrɛ ka b'a dɔn k'a fɔ an bɛ fɛ k'a fɔ a gɛlɛyara dɔɔnin parce que olu ye caman kɛ yan dɛ a ka segin caman kɛ dɛ a nana siɲɛ min na ka daga a bɛ na siɲɛ 10 sisan a bɛna se siɲɛ 10 a n'an bɛ hakili a yɛrɛ bɛ yɔrɔ min na sisan a dalen b'a la k'a fɔ Mali bɛ taabolo min kan a y'a fɔ ka ɲi ko taabolo ka ɲi a y'a fɔ ka ɲi taabolo ka ɲi munna u t'a fɛ an ka san duuru in kɛ bon san duuru in na ka daga min kɛra n'a ye san duuru min na ko jamana tɔw bɛɛ bɛ don ɲɔgɔn exemple kɛ nka daga o tɛna sɔn san duuru n'u ye kalo wɔɔrɔ min kɛ nin Amadu Goyita ninnu ye fanga ta olu y'a san duuru kɛ u sera ka mun kɛ tɔgɔ se mais min don komi Hasimi yɛrɛ da ko mɔgɔw ma ka daga san fila na k'a bɛ se ka ɲɛnabɔ an ka to Hasimi kɔ ka kɛ baara in na mais min don Maliyɛn bɛɛ kan k'i yɛrɛ fara ɲɔgɔn kan baara in ka se ka kɛ hakili sigi la o bɛ jamana baw ni gɛlɛya ye donc ne ka ye cogo ye
ko ba ma san fila mi fila ta ko san fila sina aka mi a barka fo an ga san fila ko kala ta ka ke parce que jamana se ka mara sara social ko kiya fila no tiɲɛ don o ti mo ka on ko ta ka de ko tige de ka jamana jeri la wala donc ba sabali ba san fila fo ko ti mo kana nga ma do chama fana de sanara o changera ko mo juga be foro la no o bala ma la o na da tuni ma da ba da tuni mo do mi kan mais ba na ko si ka fo ke ba da ko la no so na si ka fo mo sisa ambe ko de ko do ko ta ba je ba ke ni mo te ni mo ma da aw do kan na war nan do ko ayo kan ko se da wala ya da ni mo Basi na do ili tusu bara ya kada na be ke na be ke don don to ka hakli sigi ka ka ko na ti wuli na da tlikere ka ko pasu ko gele ali ka bi ka bon bara na da ka fi beta ka se da be e chama de base di ko pour que bara ina se da ke me hakla kara chugo na continue na ke chugo la amma hakil na ta la chugo me ayere ba na so kara chugo me aka bara ko kara chugo me hakla bara ke chugo kai parce que solo na na so mo fe be fe fa ka na France bara o juru tigɛ la ka ban bi an bɛ tila ka kɔɔriw feere ka sɔrɔ an bɛ taa k'olu kɛ donc jateminɛ kɛra k'a fɔ ala ka sanu n'a bɛ feere ka tɔgɔ de b'a feere ka min t'a la o b'o t'a la a tila an bɛ dɔrɔn to duuru la ka donc o de b'a to la bi ma to aujourd'hui an ka baara kɛ cogoya n'an ka hakilina a kɛlen ka CEDEAO bila gɛlɛya ma aw ka kɔnɔna na donc ko bɛ kɛ cogo di pour an ka se k'an yɛrɛ sɔrɔ baara bɛ kɛla o cogoya de kɔnɔna na je pense réellement que an bɛ sira ɲuman kan baaraw bɛ taa évaluation bɛ na kɛ ni hakilina mun ye ko ɲɛnabɔ ka donc baaraw bɛ k'a kɔnɔna na il est important que bɛɛ k'i hakilina ta fɔ mais la réalité est tout autre. A fɔ siɲɛ kelen an bɛ se ka pan ka wuli k'a yɛrɛ bɔ ka taa se ta la baara tigɛ tɛ n'a bɛ kɛ ten i b'a sɔrɔ an bɔra la mɛnna parce que siɲɛ fɔlɔ an bɔra la an tilala ka segin o mɔgɔ y'an bɔ a la ka taa an segin la se ta la donc ko bɛ kɛ ni hakilisigi de ye donc o baara kɔnɔna na hakili réflexion bɛ kɛra à tous les niveaux min bɛɛ kan ka kɛ pour que jamana sauver ka o bɛ kɛra ni o tɛ. Ayiwa ala ye k'a fɔ mali yɛrɛ bɛ kule an bɛ fɛn caman fɔ mais mali ka sanuko ne m'a dɔn mali ka sanuko bɛ sariya cogo jumɛn na ni an bɛ se ka taa kɔlɔlɔ sugu dɔw bɛ se ka an minɛ fo kana se kalanfaw ka se ka baara bila ka sɔrɔ sanu dingɛ b'a den ma anw fɛ yan mais sanu dingɛ in a bɛ kɛra cogo jumɛn na o t'a tiɲɛ yɛrɛ fɔ mali sanu négociation de ko sanu bɛ mele la mali kɔnɔ sanu bɛ mele la dɛ sanu négociation de gɛlɛya la parce que des années jateminɛ kɛ anw yɛrɛ sanu wɔɔrɔ dingɛ ninnu na min b'an bolo ka taa dɔn kɛmɛ kɛmɛ sara la ka taa dɔn mugan de b'an bolo o mugan na dɔrɔn gɛlɛya b'a la parce que la ala ka hinɛ la Sumala Sise la y'i ka to dɔ dɔn a ko normalement mugan min b'an bolo ni sanu dingɛ 10 ɲɔgɔn b'an bolo n'an y'o mugan fara ɲɔgɔn kan an bɛ se ka taa burusu la ka taa côté burusu la n'an taara burusu la donc diɲɛ waribaw bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yɔrɔ min donc an bɛ se k'o action min feere yen donc ka usine dɔ dilan anw yɛrɛ ye min b'a to an bɛ se ka sanu bɔ Mali la hali bi Mali sanu o sanu bɛ bɔ n'i ye jateminɛ kɛ ka donc c'est à dire ani sud-africains ani canadiens ani dɔw de b'a bɔ la mais anw bɛ bolola sɔnni a ka sanu na kere filanan ye min ye sanuko la c'est que sanu bɛ bɔ an yɛrɛ ka tonnage yɛrɛ hakɛ dɔn ka tɛmɛ o tiɲɛna ko nin bɛ bɔra sanu na sonyɛli ba ka bon sanu na hali autorité dɔw n'i bɛ sonyɛli kɛ bi ka dama n'i bɛ fɛ ka sonyɛli yɛrɛ kɛ ɲɛma ni ye sanu ka dan ministère sɔrɔ a bɛ se ka sonyɛli kɛ cogo min yan parce que min dɔn ni sanu bɔra hali ne taara visite la o dan ye ka dama a nɛgɛman ye ka dɔn a kilo kelen ka dɔn se ka duuru ta ka d'i ma ka dɔn a taara sitigi donc e de bɛ jateminɛ k'ale na sanu ko gɛlɛya caman b'a la a contrôle kɛ cogo ma sanu maa laban bɛ sanu labɔ ka dɔn sanu na dɔgɔ ka réunion de kɛ ka fila an ye ne sɔrɔ ka na fɔ an ye mais réellement an t'a dɔn ka taa an ye joli bɔ ka taa an ka mɔgɔ t'a kɔnɔna na donc avion bɛ bɔ o de bɛ kɛra o kuma dɔn o bɛ se ka kɛ maa ɲɛ fili o de bɛ kɛra avion bɛ taa jɔ sanu bɔyɔrɔ la ka na sanu ta ka taa n'a ye ka tɛmɛ yɔrɔ wɛrɛ ka tila k'a fɔ an ɲɛna ka conseil d'administration kɛ ka dɔn Canada ka dɔn Afrique du Sud k'a fɔ sanu de sɔrɔ ka dɔn sɔrɔ an ka pourcentage tigɛ ka d'a ma donc o de ye ko gɛlɛya ma yɔrɔ ye normalement ni sanu n'a géré la ka ɲɛ cogoya dɔ la anw ka dɔrɔn diɲɛlatigɛ fɛn bɛɛ ka dɔn ɲɛni fɛn o fɛn wari dilanni a kɔ sɛmɛlen ka dan sanu de la sanu na dɔrɔn fɛn dɔw ka dɔrɔn hali maa bɛ fɛ ka sonyɛli kɛ Mali kɔnɔ ka taa kɔfɛ o b'u ka wari ko ka bɔ ni wari ye u bɛ sanu de san ka taa k'a bɔ n'a ye donc n'i ye jateminɛ kɛ sanu ye fɛn ye ka taa fɔ ka dɔn k'a valeur bɛ ɲɛ valeur tɛ di sanu na dɔrɔn hali bɛ toujours ka fɛn de bɛ fara kan ka taa o jateminɛ de kɛlen ka fɔ baara ninnu kɔnɔna na gɛlɛya caman bɛ yen sanu yɔrɔ la parce que jusqu'à présent Mali ma se ka solution sɔrɔ mais man fɛ ka nin susuba ninnu sɔrɔ cogo dɔ b'a fɔ ko halisa a tɛ se ka nin baara dɔw kɛ mɔgɔ tɛ fana b'a di mɔgɔ ma minnu bɛ se ka sanu fɛn ninnu a ko yɔrɔ n'a fɛn ninnu dɔw kɛ anw fɛ
Bon, accord de serré, parce que ba pour le partenaire de moto quand on bara nous mais en partenaire nous les assuré la cacao, le problème c'est que normalement malien tout les quand formé dans la formation pour les camps. Donc allez la douane malienne normalement la douane allez n'a mis des pas pour la guerre la douane bien quand on avait fait donc allez dans les usines ba bi pour Caraba usine nous bien tout allez on bien sanu la yɔrɔ la i bɛ maliyɛnw bila yen ka taa sɔrɔ a tɔ la ka taa o da yen ka taa o bɛ dɔ bɛ bila a yɛrɛ pɔsi kɔnɔ dɔrɔn a b'a fɔ ka kɛ kama ye semaine de faire la semaine de faire la journée ala ka ɲɛ ka na kay donc arrêt dara mo non man be ni du ko ko la wa ala ka ɲɛ ka na dal ko la donc i ye jateminɛ kɛ ka dɔn o de assistant no fana caman be la parce que a barakɛlaw de ka sɔrɔ baraka ko ni o de ye ka dɔn sutu contrôle tout kono o de ye mali société fila bɛ caman ye bon no dum di ba ma dabla alsin jamana ti daga ta o don hali ko president de ya fɛn baara yɔrɔ ninnu dayɛlɛ tuguni ni kɔɔri yɔrɔ la ɲana tɛ ya ɲina ka sara plus de 80 milliards ka tɛmɛ ko san naani i bɛ mɔgɔ ka kɛ ta ka gouvernement ma se ka foyi sara ka tɛmɛ president na o ye ko taara u tɔnɔ dɛ maintenant mun de nalen avec 80 milliards o y'o de fara ɲɔgɔn o y'a sɔrɔ fana bɔli fɔ n'o ka sɛnɛkɛla baara fana tun bɛ o sɛnɛkɛlaw ɲɛma o n'o ye bakarijan la o bɛɛ tɛ wo kelen na bakari mo wari de kan ko ni maa ma sɔn i bɛ ka kɛ kari kɛ quoi n k'a bɛ se ka kɛ e de kɔ parce que e donna kaso la donc jateminɛ kɛra k'a fɔ bi dɔ bila ale da kɔ mais ale ko ale ko dɔ ka bila bɛɛ da la dɔ bila ale da la ale ma sɔn ale da la parce que ATT de ale dilan na donc ale nana ka tila ka kɛ i n'a fɔ ATT tun tɛ yen a ko kɛ cogoya dɔ la mais n'a fɔ bi anw y'a ye kɛ cogo di ka donc Mali ko kɔnɔ ale ma kɛ maa tɔ dɔw ye wa donc n'i ye jateminɛ kɛ o kɔɔri ko in na an y'a ye o singa donc an bɛ min kɛ donc an bɛ parenthèse dɔ dayɛlɛ Asimi taara nin semaine kɔnɔna na Kucala donc a ye maaw fara ɲɔgɔn kan ka hakilina caman fɔ ka donc a bɛ Asimi fo k'a barika da mais maliyɛnw ye ci dɔ fɔ ko k'a fɔ a ye ko o tɛ fɛ ka taa i bɛ ka bɛ to ka fɛn min kɛ k'a kana o kɛ ka donc k'o ma d'u ye tape rouge Asimi ko tape rouge ma d'u ye i ye militaire de ye ni agent de communication ninnu bɛ taa n'u ka tape rouge a fɔ ko ka tape rouge in bɔ yen Asimi parce que n t'a dɔn fanga ko fa bɛ maa min na o de bɛ taa tape rouge la e bɛ mun kɛ ne bɛ tape rouge ye tu défies la communauté internationale i bɛ CEDEAO défier mais nka pourquoi ka da mɔgɔ bɛ kɛ e don tape rouge ko la walima e bɛ fɛ k'a fɔ fanga bɛna yɛlɛ i kunkolo de la wa donc maliyɛnw ko k'a f'i ye i ka tape rouge ko in to yen i bɛ ka de ka taa hali misi bow cɛla ka taa misi piqué i bɛ ka de bɛ tape fɛnɛ n'i yɛlɛla hali i bɛ ka tape kan ka taa a b'a fɔ ka bɔ yen ka i tɛ pas de présent yan ka bɔ yen ko comment e bɛ se ka yɛlɛla tape rouge kan a b'a fɔ ka militaire e bɔ yen ci tɛ la donc tellement fanga ko fa b'o la fɛn dumanw ka d'ale ye mais Hassimi toi tu dois montrer que tu es un président du peuple et tu dois pas donc on ne peut pas te voir ka yɛlɛ tape kan ko dɔw bɛ yen ka kana sɔn ne yɛrɛ y'a kala ale kɔrɔ dɛ kana sɔn a ma parce que n'i donna ka sɔn nana tape bila yɔrɔ tɛ yen montre-toi comme les autres e min ye k'ale nata dɔn i b'a de bɛ bɔ yɔrɔ min i b'a ka du yɔrɔ dɔn i b'i ka kabila dɔn e fa ye min ye i b'a dɔn i ba ye min ye i b'a dɔn i ka kabila ye min ye i b'a dɔn kana to k'i nɛgɛ dɛ e fa ka don ni a sɔrɔ e ni kɔrɔ ma dɔn a bɛ gɛlɛya i bolo dɛ bi aujourd'hui les militaires maaw dalen tɛ maa kelen na ko e don ko parce que n'a k'i na dɔgɔtɔrɔ la ko ni marché taara ko ni mɔgɔ taara marché ko la k'i b'o gɛn k'i ye hɔrɔnya ka taa k'i bɛ sɔrɔ kɔnɔ ko danbe bɛ sɔrɔ a kɔnɔna na hali ni e tun y'i fa ɲɔni ka bɔ yen mais o bɛ y'aw ni ɲɔgɔn cɛ mais il est important k'a faamuya k'a f'i ye i tɛ se ka ŋa tape rouge na ka yaala n'o ye ŋa kɔmi i bɛ ka yaala n'a ye n'i yaala n'a ye an b'a fɔ fanga ko fa b'i la ala ka ne ci dɛ a y'a mɛn a y'a mɛn a kɛra dɔn maintenant a ye kuma fɔ Kucala an tɛ a lase maliyɛnw kɔ a ka da ala kana ci n'a y'a ci n'a ye tape rouge da cɛla ko tape rouge da ali kaburu dɔn na ali kaburu dɔn na a taara n'a taara fɛnkɛ la
influence min ka makan be kala be hakilman do fo discours jara ma wi min na parce que afra ba man ay ka kan be ya donc be ye hakilna sala be ta sala na donc afra de clair et net do mo do ka to fa ma ibrahim bo ka ka ay to ka fa ay do ko ta kan ni ga na ka ni fa ay ba na do ka ay ma ay na fa mi parce que min fo ko na tere kan ni fe da na be ka so na do ay ka ta mo re no mo wala ma do ko do ka kala le no de akala le do de kala ko ay kala le na do kala mi ni na do de ay alhamdulillah malla ko la première fois que ma de ka fo na ko président ma ka na ka ko me ta stratégie kan de bita parce que président ke ma do yere bi souci ka président na ka ko fe ka na so akala asini de to yere be voyage ay ta ka ma ko do voyage bi ka ko na ma ka na avion. Donc aujourd'hui, il y a que ni ga jama do be ñoo lamé gela de ku mo la. Donc halibi ga ta ko logique ko la am mi fo jama de wi il est important que chest me anga ke na parce que mi do be ni ka wati. Oui. Ami ya abi. Sinon, ay bo wol mon ga na be de que ça va avec le nous te voir on a la mo ta mo fla mo ça va. Très bien. Ça le va ni le mo fa ka te la. Voilà, on va la faut pas. Oui. 29 14 ni ngali kele ana janya wala pour que amza mo sa ba so ko na ni ngali kele lo ko do wa ko ne ga duru la assalamu alaikum. Allô Comment ça va? Allô Ah ouais, où est-ce que tu es? Ma bien. Kablinga. Allô Ablinga. Il va falloir d'autres de la maison. On a radio qui voulait nous sortir. Allô, salam alaikum. Salam alaikum. Amba so ma resira. O jara ni to ni da no ba wele ka woni. O jara ni. Merci beaucoup. Merci. Contribution. Contribution. Mon frère bien là, oui. Assalamu alaikum. Tawani kama bawa kama. Amin. Merci beaucoup. Allez, ta contribution. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Ba awe ame mafale ta. Ame mafale ta we. Allo? Mafale. Ma? Allo? Ma ni so ma. Aba. Amba. Awa. Ya Rabbi. Ya Rabbi. Amin. Amin ya Rabbi Allah. Amin ya Rabbi. Merci beaucoup. Il y a quoi pour le faire nous doyen Malamé. Amin. Amin général. Donc est-ce que Malama merci beaucoup. Malama Mbota.
Assalamualaikum. Tuko ni jamu. Ajabu ça va? Merci beaucoup. Amin ya Rabbi Allah. Amin ya Rabbi. Merci beaucoup. Merci Diallo. Presque dans ton pays, en tant que la semaine où les vêtements s'y préparent, parce qu'il y a un accès à trois fois. Il est important que Mario puisse m'en vêtements s'y préparent. Et à la Jumaurie, c'est à la soirée à la dé. Avec moi, vêtements s'y préparent. Le bilan du vêtement spécial dans le vêtement dans la cité d'Adouala. On est directeur, il y a un chamaillon. Mais il y a un atafo. Donc, on a discuté sur le 26 mars. Parce que ma chama be o 26 mars la bouche là. Le ko o ka do afa acteur do be na le 26 mars jiri. O se ka dia be la bouche. Parce que alpha ne ko ke na manye. Et ça ko ne ko bala. Et ça ko de le bala. Parce que on ka na bala ni ke 26 mars la anya ke. Da ça ka be bouche ni be. Mais journaliste do ko ke la. On politique do ko ke la. Mɔgɔ dɔw b'o kɛlɛ ka kɛ i n'a fɔ 26 mars ma kɛ fɛn ye ni 26 mars ma kɛ fɛn ye an bɛ yɔrɔ min ka tɛ dɔgɔ sa ale na su min ka tɛ dɔgɔ sa ka dɔ sara fu la an t'o di maa si ma mɔgɔ ka maraka fu la donc aujourd'hui c'est que 26 mars ye fɛn ba ɲɛmali de maa min bilala a gestion na o de ma se baara kɛcogo la donc les avantages min kɛra combat an b'a kɛ ka tɛ dɔgɔ an bɛ ni ala ye kuma wɛrɛ kɛ juma wɛrɛ yira na an bɛ discuter spécialement sur 26 mars donc hakili la air tɔ man ca min tɛ kuma na o ye contribution de kɛ. Mais doyen fo ka donc no o ba lamena ka alu ko ne fo ka se ko bara fo ka amadu ba kulo ka donc ko fo ka ya ba kulo bale fo ka no ye doyen just ma fille ka ko fo ka bakada meta tous les gens de USR donc ça Pujugo Haidara ka donc ka be fo ka be do gramatona ba le secrétaire général c'est donc halina na la Guinée mbalo so ma donc nya fi to mais moom manqué na a bɛɛ ka responsable ye donc olu dɔw a taara Tunisie Bamera a cancer de tun manqué na n'o tɛ ale yɛrɛ ka donc fɛn t'a la donc bɛ dugawu kɛ cancer la ka donc ala ka bana nɔgɔya tout ce qui nous écoute a ka cɛkɔrɔba n'a ka musokɔrɔba ko bɛna bɛ retard la ka Sila fo ka donc a Haidara fo mais ka maa la bɛɛ lajɛlen fo anw bɛ maa la ne ka cɛkɔrɔba ne ka musokɔrɔba o fo ka kuma di. Ayiwa an bɛ foli di an baw ma ka di mara min an b'a fo ka sɔgɔma fo Bafanta Traoré an b'a fɔ lafiya ko Fante na na jalo na ko bana ka diyo gar ma ta ti an b'a fɔ diyo ka den ka bɛrɛ lajɛlen ko kule matusi an b'a fɔ ko dɔrɔn na ate na honorable muran da yo nya da sira an sɔrɔ ko bi ba maram nya fo fati banga da an b'a fɔ maram jara bi ga kan na su da lajɛlen na ba ro she ba bi ma an b'a fɔ honorable muran jawara sai da bisige an sɔrɔ ko bi ba ta an sɔrɔ ma honorable Manchini Jara ko fo ko bakada mawo alu na ko abana men sida le conseil spécial ka fo ka bakada Mariam na ko Mariam maiga na ko Amerika maiga ko fo na ko ka mawo mamala me kene ka madame Kulubali na ko fo ko bakada la gare e wati ko na abana mena fo li da sema da che ani so na mawo mamala me ka bedo kram na to na Manyina Haidara ko mata che ani so na dambo Haidara na dambo be fo na dambo wala ka fo na dambo yoro no be na dambo zakia na o mata drama na dambo fo na dambo fo mayabu no da bele mata ko fo na ka bele drama na ka fo be o che ala ka juma ora ira ala ka jama baske ala ka sufradi am sa fa fe ala ka tizi donc ma li bulo pour na sa fatia ambe la rejo aba ko kan so na watila da ko zanya ko ambe ko ni ma ko para afaso falo Kulubali Jawara ada terjawab boleh. Nomor 2 umar kene ambilnya proyek harus mengalami balasan saya aja harus memakan di bara-bara malam Traoré Mariam jalannya mana amba fu. Awan untuk ambil kita ambil ya. Donc ambil sudah ambil refo apa fatia wala mali kurabe ba TV amba fu di Traoré amba fu. Pela jele fo ba jele nomor